Ambalma anga bi alamasadunya donkewaru anduye nyafoli kawye kunungo kajira kafoku jiglatike wale do wala galu majira wale debe anfe malikono ni wati labanunu na kunungo donkewaru keneka antungo bamako kana jigila kasabuke sinaya geleai sina musamma ni nyonche nunu mbela jele musoye musomnu ufurlendo sidibe lakado ma kana jigila o sidibe lakai halini au mata sege loreke komiye sina musodoy kode gwatiki muso sabanai o muso sabanai de kwaye sege kata tuma dola ibasoro ni tubu sege kata de kwaye do ke jila o kelenko jila asorla ku jide siri sina musona den fitini kan den shi tunteteme sanfla hakeka wadin tun dalendo abakola de kuna fone minun zorla ka bosi dubela ka fei ko kibaru yayi chekurbani musukrobaw aw koni tuma dola foni aw den wala modin nulu ya jira awla uba fomi mako réseaux sociaux ko akibaru yayi wode labo ningo inkera kalutemene ine krangara yana kari jantemene notumbe na février kalotle wulo vlama ninjigila tike koyi andana wulo femi na wode kari temene no février kalotle wolon fly ko muso in labana na fatu sege kata sirla muso minka ka sabu ke sege kata in bonaka aye farin be jini farin goni be tumbuna nguleno ka damina kola fuka se disima ko muso in ka janaja kera kana jigila février kalotle wolon fly temane seben ke ba nyaajira wala ka fokunungo ale ko kwale wulila ka surunya kata kibaru ya nyini sidibila ka ukadu kono ko kibaru ya prepulat kelen tumandi alema ka sabu ke jigila tike fanga tumbuya na du ngono kosobe ya musumi ni barake ko musumi mine na kata di gendarme ma odu laba otara na ye muso tola kasobo mimbe bule kasoro ay sege kata bo musumi kan akasina ya gelera kase hake do ma tumbulla katuka so tati kalifa ko so koni wa umadan shi kelema shi chama asina muso nye sira yefe ale tumite kalifa ko so akaso mogo olu labambe tanai akaso antunye nyefoli kawye yala sinaya geleya halina ya soroko sinaya atsina muso ni nyonche ko natle na ko yewolosoye ko ma ke chugo halo yereke sinaya bisika geleya chugo di fukata wulo ni nanyo na kola kasoro nande bila sinaya mana geleya chugo ibasoro mogo bisokono oye bromso bowye oye bronge oye sinaya mana geleya chugo atuntisika dansa kon kase hake dola ningo tunkera kechomi kunungo donkibaru keneka amza sidibe tunsera kata chemi ni latikera muso ni nyonche amza sidibe tunsera kaka shiria soro kunungo anga lame chogo kurala nyantuma ambiseka familiali soro munu garjige madoala kuno lubiseka nyesoro chogo me don temenina abe kle damado bosisan ka fo gelea ku bado isro akuin agela la kusbe kadaka ni bola fana o ko gelea dai walma ko jugati teme o ka onye kuna funi ni nawye anko ambe wuli ka se a kera yoromena a kera mamunu yere ka dukono a tigu yere ka nyefanyana ko in kera chugodi la halaj membala réseaux sociaux kan chama ba ka fo nga ode chenwa walma te chen tanya fanyana bismillah anyana ka bema ne musuche bo feni action kera talata teme bagato kera 10h wati ne kromso che tun fatura nka problem be bedlon che korban fene lo fene fatura kana jigla ya kromso che oni muso folo ani kroke muso nunu olu tara mangala kata no koriye yeno nko umuma ko eni awa awbeta sangare ka janaja kero na utara sangare ka janaja kero 16h ne re ba usroya ambo janaja ke ngon fe donc immédiatement à 10h yen wele ka fo ko ko patron ko awa eneni ndembe faka ya no jikala man ay téléphone tege nsegna nya wele téléphone na ay téléphone ta akoko awa de jikala man bon neni monsieur le maire bek de reto way madi kali siribe o tokoma netno o yene re fakro bay donc maintenant den ton tolaro o de la monsieur le maire mbora bararo nyin clé docteur Souma mbese docteur So dala dro ya trube ka bonuye docteur yere de ambulance masoro docteur yere de Mercedes ni mbodi atanuye urgence la donc Jean-Marie mo yen soro o lieu ne soro ye olugo ne ma directement nenu kana du kono kana ngana duirula nana
muso min ye ji bɔn a kan n'o ye Awa Aidara an nana k'a mina gendarme taara n'ale ne sɔrɔla ka taa urgence la ka taa occuper n ka maladie la mais bien avant ça o y'a sɔrɔ n ye n somɔgɔw fɛn fɛn bɛ n y'a bɛɛ wele mɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la ala barika donc maintenant permission kɛra an kɔni an y'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ mais den kɔni o fatura ka bɛn 4 heures du matin donc maintenant an continuera ka ba fɛnɛ ka furakɛli kɛ ala nana ale fɛnɛ min ji dɔgɔya dimanche don 8h10 donc réseaux sociaux sanfɛ o b'i dɔn ko muso fɔlɔ de ye ji bɔn muso filanan kan muso fɔlɔ ma ji bɔn muso filanan kan muso sabanan de ye ji bɔn muso filanan kan bon k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ fɛnɛ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tun tɛ maaw bɛ ka kuma sufa bɛɛ fa kan sinon a mɛnna ma fɔ u ma deli ka kɛlɛ ka tɛmɛ dɛ u delila ka kɛlɛ ka tɛmɛ mais nin donni kama kɛlɛ tun tɛ ne ka du kɔnɔ bɛɛ kɔni bɔra du kɔnɔ ka tɔ to ninnu mɔgɔ fila ye donc musonincinin ale kɔni nin b'a ka tobili la a ma kɛ ɲɛna dɛ mais a ye n wele k'a fɔ ko musonincinin de ye ji kalaman wuli ka n'a bɔn a n'a den n yɛrɛ dun y'a ye fɛnɛ farikolo bɛ position min na ne yɛrɛ ma se ka ɲɛ da nin mɔgɔ fila ni si kan ala barika i y'a faamuya il faut ça réseaux sociaux b'a fɔ ko cɛ ye waribatigi de ko muso dɔ in fana ko wari caman b'o bolo o de ɲɛngoya ye dɔ in minɛ voilà u b'o kumaw de fɔ ko de y'a to k'a ye ko in kɛ non bon min filɛ o de e yɛrɛ ɲɛ tɛ n na wa wari bɛ n kun wa ni ye waritigi ye nin tɛ waritigi ye a waritigi ma fili ma tɛ ou bien hadamaden i dahirimɛ b'i bolo o ye tiɲɛ ye mais ani ye nafolotigi ye maa bɛ n dɔn olu bɛ b'o don o fɛn dɔn mais min fatura a ka baara tun ye jumɛn ale ka baara ye feere commerce logo ni avocat a suguni kura la awɔ wele kan laban wɛrɛ b'i bolo k'a lase maliyɛnw ma nin ko gɛlɛnba in kɔnɔna na an b'a dɔn i dusukasilen don kosɛbɛ an yɛrɛ bɛɛ dusukasila i fɛ depuis don min na an ye image ninnu ye nka ko mana gɛlɛya cogo o cogo silamɛ i b'a da ala de kan ala ye fɛn o fɛn kɛ o tɛ juguman ye a bɛ se ka gɛlɛya de yala kumakan laban b'i bolo nin ko in kɔnɔ k'a lase malidenw ma wa kumakan min kɔni bɛ ne bolo k'a lase malidenw ma ala ka silamɛden bɛɛ lajɛlen kisi nin balawu ɲɔgɔnna ma yarabi ama ala ka bɛɛ kisi a balawu ma balawula ko a ɲuman fara juguman kan yarabi ama ala ka bɛɛ kisi a ma ne bɛ se ka min fɔ mais min kɔni yɛrɛ ye acte nin kɛ a bɛ faamaw ka bolo kan donc faamaw de bɛ se ka nin ko nin trancher sisan sinon ne kɔni an bɛ to ala kɔ an bɛ faamaw la i yafara bon ne tɛ se ka maa tɛ se ka ni fila bɔ mɔgɔ kelen ka kunkɔrɔ directement i ka tila ka yafa o tigilamɔgɔ ma ten dɛ o ma nɔgɔn dɛ comme justice b'a ka baara kɛ n'i ye n ka mɛn ko faamaw b'u ka baara kɛ an se tɛ anw ye n ko faamaw de bɛ se ka a ko seere mais awa yɛrɛ a bɛ bolilen de aw a bɛ yɔrɔ jumɛn o kɔni u y'a ta ka taa n'a ye je crois que a bɛ sɔrɔ boli yan fan na n t'a dɔn parce que depuis a minɛna don min gendarme fɛ fo bi ne t'a ɲini k'a ye yɛrɛ fo don min an taara tribunal la procureur fɛ yen procureur y'an n'a don a ka bureau kɔnɔ don min ka taa n'a ye ɲɔgɔn ye o don de sinon n'o tɛ depuis a kɛra fo bi n t'a fɛ ka ɲɛ d'a kan yɛrɛ i ni baraji balimaw cɛ min n'a muso ni nin kɛra muso la n'a muso fatura aw ye a yɛrɛ ka ɲɛfɔli kuma ninnu mɛn nka yann'o cɛ mɔgɔ caman bɛ yen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnyana min ye aw ye tuma dɔ la bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala nin karo gɛlɛya an ka dugubaw kɔnɔ k'a sɔrɔ sinamusoya ma daminɛ bi yala nin tun bɛ kɛ k'a sɔrɔ bi ma se wa tun bɛ kɛ waati min sinamusoya tun mana gɛlɛya cogo o cogo waati tɛmɛnen ninnu na a gɛlɛyaw ɲɛ tun bɛ sɔrɔ a la sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ sinamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tun gɛlɛyara cogo o cogo kɔlɔsilikɛlaw ni ladilalikɛlaw tun bɛ yen ne m'a faamu k'a fɔ mɔgɔ ni sinamuso cɛ a bɛ gɛlɛya fo kuma fɔbagaw tɛna se ka aw cɛ dilan fo tajuru sara bɛ kɛ nin cogo la yala kɔrɔlen tun bɛ kɛ nin cogo la sa wa an ma bɔ sira o sira fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ nin ko in nin ɲɔgɔnna ko ninnu minnu tun bɛ kɛ kɔrɔlen fo ka se bi ma aw b'a joona an balimaw o kibaru lase sira kelen kan kunungo an tun ye ɲɛfɔli k'aw ye k'a fɔ lakanabon fɔlɔ min n'o bɛ Kati k'o ye maa dɔw minɛ siganamuw don sabu ni kiri ma tigɛ kiritigɛbaw fɛ maa o maa ni i minɛna ko dɔ sabula yan'a sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ i bi sɔrɔ ka t'i di sariyatigɛbaw de ma olu de ka wolonbali n'olu ka sɛgɛsɛgɛli b'a dɔn jati ni i nɔ b'a la wali i nɔ t'a la k'u ye siganama dɔw minɛ ninnu baara wɛrɛ tɛ u la u bɛ taa mun falen kɔfɛ n'u mago bɛ yɔrɔ min na anw hakili b'a la an ka dɔnkibaru tɛmɛnen an tun y'a jira u la k'a fɔ sotarama pɔranti dɔ tun minɛna hadamaden bolo jalan de tun b'a bolo ko a tun taara basitigi dɔ fɛ yen ko a tun b'a fɛ ka bolo in feere ala ni jamanaden dɔ ka jantoli ani ɲɛfɔli sira fɛ an ka lakanatigilamɔgɔw taara nin jɛni minɛ cɛni hadamaden bolo jalan sɔrɔla bolo yala tun bɛ mun ko la ko a tun bɛ t'o feere basitigiw ma nin zeyina ta de kɛra kunnafoni dɔ sɔrɔla ko ka bɔ ntomikɔrɔ ye kin min n'a bɛ Kati fɛ sanko n'o ye san 2020 ye Jean
juillet kalo tile 30 ka se utu kalo tile fɔlɔ ma. Dugutila waati ni cɛ naani k'u taara don dɔ ka so n'o ye Alassane Kone dɔ ye ko kana tigɛ. Ninnu jɛra k'a minɛ k'a kantigɛ ka joli ta ka taa n'a ye. Ko a fɔra k'a fɔ u ye joli in kɛ mana de kɔnɔ ka taa n'a ye. Ka ti lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw ye n'o ye commissaire Mamadu Duga Jara ye. Ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko février kalo tɛmɛnen Kati kɔkɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u ko a ma ko Kati kɔkɔ plateau ko a ɲɔgɔnna ko dɔ tun bɛ senna ye fana. Ko nin cɛ in ko a tun b'a fɛ ka dɔgɔnin fana ko nɛgɛ ka taa n'o ye kungo kɔnɔ foro dɔ la. O kɔni Ala y'o kisi a falikɛlaw bolo sabu y'a sɔgɔ muru la. A kɔ a n'a kɔnɔbara n'a bolo la cɛnin kɔni u y'a dɔɔni ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. I n'a fɔ commissaire Mamadu Yuba Jara y'a fɔ cogo min. Sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ jamana kana ni jamanadenw lakana dabali fɛɛrɛtigɛbaw n'o ye polisiw ye olu minnu bɛ premier arrondissement na Kati. Commissaire Mamadu Yuba Jara n'a ka cɛdenw k'u ye maa wɛrɛw minɛ. Ninnu sɛbɛkɔrɔ joona sigilen n'u sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a fɔra k'a fɔ u y'a f'u ye k'olu tɛ maa wɛrɛ ka baara la k'olu bɛ basitigi min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Dawuda Yatara ni bɛɛ b'a dɔn ni sitanɛ ye. K'a fɔra k'a fɔ olu mana joli minnu sɔrɔ mana nin baara sugu minnu kɛ ko kɛkun min b'a la k'olu bɛ maa min ka ci la i n'a fɔ joli ko u bɛ taa di maa min ma k'o tɛ maa wɛrɛ ye k'o ye Dawuda Yatara n'a bɛ fɔ a ma sitanɛ. O siratigɛ de la sa ko ntɛnɛn tɛmɛnen n'u bɛna mars kalo tile 8 ma fajiri magɔyɛn waati an ka jamana finitigiw ni kana dabali ni a fɛɛrɛtigɛbaw ni tiɲɛnikɛla jugu olu nɔminɛli o cakɛba minnu bɛ anw fɛ yan ko ninnu taara cun Dawuda Yatara fɛ k'a wolomali senfɛ k'u ye marifa 3 de ye marifakisɛw ani sɔrɔlasi finiw ni basitigi in ko u kɛlen don k'a minɛ k'a bila bolokɔrɔ lakanabon fɔlɔ polisiw yanni a bɛ ta ka taa di jamana kiritigɛbaw ma i n'a fɔ commissaire Mamadu Yuba Jara ye a fɔ cogo min. Ne ye commissaire Mamadu Yuba Jara ye Kati suma commissaire par intérim. Ko ni a dogolen tɛ mɔgɔ si la bilen a ka wuli ka jɔ min kɛra n'o o sababu nana ye a ye mɔgɔ dɔw minɛ n'o ye fagaliko walew b'a la taara wolo ko wɛrɛw la an bɛ fɛ i k'i da don a la ka walawala mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. A bɛ kalo damadɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la utu kalo la 2020 Kati quartier dɔ la Tominikoro dankarila cɛmisɛn dɔ la taara sɔrɔ nin don sufɛ ka siso kɔnɔ u y'a bɔnɛ a ni la ka taa ka fililen to o ko kɛlen anw wulila an taara ka taa constat kɛ enquête dayɛlɛ la bon depuis août 2020 an bɛ enquête kan a ko kɔnɔ Kati ye dugu belebele finitigi dugu dɔ ni ko sugu ka kɛ dugu kɔnɔ faamuya man di an nana to de la fo février kalo in na 2021 kalo tile 23 ka dugu jɛ 24 na banbagaci u y'a essayer ka ko wɛrɛ kɛ tuguni o kɛra Kati koko plateau a tete bugu kɔfɛ nin don in na balimamaw yɛrɛ don a ko a balimakɛ ma ko o ka wuli o ka taale bila ka patron ka foro la o ka mobili bi a bɛ taa ka taa patron ka mobili ta sufɛ ka segin ka n'o bila so dɔgɔcɛ in y'a ta moto la o ye sira minɛ o tɛmɛnen lycée Mambi la ka tɛmɛ a tete bugu la o selen dibimayɔrɔ la a ko dɔgɔcɛ ma k'a ka jɔ dɔgɔcɛ kelen k'i jɔ dɔrɔn a ye muru b'a kun a ye dɔgɔcɛ a ɲini k'a kantigɛ a ma kan in sɔrɔ kosɛbɛ dɔgɔcɛ kɔni banana o temps kɔnɔna la dɔgɔcɛ y'a ɲini ka boli a ye muru kɛ ka sɔgɔ a kɔ la siɲɛ 2 k'a sɔrɔ a kɔnɔ na a n'a bolo la dɔgɔcɛ kɔni sera k'i yɛrɛ ɲini a selen jamamayɔrɔ la dɔ y'a ta moto la ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la maintenant dɔgɔtɔrɔw ye a ka blessure jate minɛ a ka joginida jate minɛ olu ko k'u tɛ se ka maga la ko f'a kana polisi la kɔnɔna de la a nana ka na anw fɛ yen an ye papiyew di pour que dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka permettre ka furakɛ cogoya min na an ye enquête dayɛlɛ kelen ko ɲininiw de daminɛ o la sisan o dugusɛjɛ bɛɛ dɔrɔn an ye tiɲɛnikɛla in minɛ a minɛlen o de la sisan ɲininkaliw nana boli parce que o donni yɛrɛ kama ani a jɛɲɔgɔn dɔ kun don komi ko tiɲɛni a ko ma ko ka boli ko ka taa an kɛrɛfɛ dugu dɔ la togoda dɔ la ko ka t'i ɲɛma dugu in fɔlɔ o y'u yɛrɛ ka village ye ko ka t'i ɲɛma dugu in fɔlɔ kɔnɔna la ale minɛlen an taara ka taga o fana minɛ fo village la ka segin an nana ye min kɛra utukalo tɛmɛnen o ni olu ka nin ko in danfaraba t'u ni ɲɔgɔn cɛ a k'u kɛcogo ni ɲɔgɔn cɛ o de la an y'a ɲininkali tugu la o ko fana na a ko jɔnkala ko olu de y'o kɛ ko mɛ k'u mɔgɔ 4 kun don a ye dɔ tɔgɔ f'an ɲɛna o tun bɛ Kati dugu yɛrɛ kɔnɔ yan quartier dɔ la an wulila an taara o fana minɛ nka an y'u ɲininka u bɛ nin kojugu in kɛ mun na ko non n'olu y'u ka nin ko ninnu kɛ dɔrɔn u bɛ jeli de minɛ n'olu ye jeli minɛ u bɛ taa don u ka karamɔgɔ de ma ko bɛ Bamakɔ commune 4 la an y'a ɲininka karamɔgɔ in yɛrɛ la a ka sɔrɔ ka o ɲɛfɔ an ye o tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye n'a sigira jɔnjɔn yɛrɛ o de y'a to kunun sɔgɔma an ye équipe dɔ wuli ka bɔ Kati yan ka jigin Bamakɔ ni brigade anti-criminalité mɔgɔw an taara ka taa u ka karamɔgɔ in yɛrɛ an taara ka t'o minɛ mais yan'o minɛli cɛ an y'u ɲininka n'a sɔrɔ u bɛ min kɛ jeli in na
ko n'olu kɔni ye jeli sɔrɔ u bɛ taa jeli di karamɔgɔ ma ko karamɔgɔ bɛ boli de sɔn n'a ye ni k'a bɛ sɛbɛnninw kɛ kan i y'o de ɲɛfɔ an ɲɛna o de y'a to ɲɛmɔgɔ ninnu an sera ka dankɛri u la bi k'u bila ka taa procureur ɲɛkɔrɔ. Yali i bɛ se ka karamɔgɔ in tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Dawuda Yatara de don sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sebenikoro ma. Dawuda Yatara bɛɛ b'a dɔn cogo min na ko sitanɛ mais a delila ka don kaso la ni kumakan dɔw fana b'a la est ce que a bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o yɔrɔ in fana kan parce que a delila ka interpeller ni ɲɔgɔnna dɔ la. Effectivement 2005 comme ça ne ma fili a delila ka minɛ ni kawale suya in de la a minɛ n'o la fa a ye san damadɔ kɛ kaso la san 5 ɲɔgɔn o kɛ kaso la a bɔlen filɛ o de ko kɔfɛ tan ni nin ko in fana nana ka na wuli tuguni voilà. Aw kɛlen ka a minɛ aw ye kuma caman mɛn donc a sela aw fɛ yen est ce que kuma ninnu jɔra la ou bien a ye mun sɔrɔ ka fɔ aw ye. Bon an bɛ segin o de kan o fana ye parce que an ka baara kɔnɔ sariyaw don yɔrɔ ni ye sariya mɔgɔ ye sariya b'i bali ko dɔw kɛli la a bɛ komi sariya b'i yamaruya ko dɔw kɛli la polisi ni gendarme tɛ dɔwɛrɛ ye justice an ye duguma baarakɛlaw de an ta ye ka mɔgɔ ɲini tiɲɛnikɛla ɲini k'a lamɛn ka procès verbal k'o bila ka taa juge ɲɛkɔrɔ ni kɔni y'a ye anw wulila bi ka Dawuda Yatara minɛ denmisɛnnin mɔgɔ 4 de b'a bolo olu de bɛ baara ninnu kɛ o mɔgɔ 4 na anw sera ka mɔgɔ 3 sɔrɔ kelen bɛ boli la o mɔgɔ 3 bɛɛ y'a yira anw na ko u ka karamɔgɔ de b'u bila la ka d'a kan karamɔgɔ bɛ mobili d'u ma a ka mobili minɛlen an ye mobili sɔrɔ a ka du kɔnɔ an ye mobili bila ka taa tribunal la karamɔgɔ de bɛ mobili d'u ma mobili min don mobili valeur de don Chrysler a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kɔfɛ karamɔgɔ de bɛ wari d'u ma u bɛ sansi k'u kun u bɛ wuli u bɛ sɔrɔ ka don dugu kɔnɔ n'u ye mɔgɔ ye u bɛ se ka dankari mɔgɔ min na u b'o ko kɛ bon an ma wuli ka taa Dawuda minɛ ten olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun caman baara di an bɛ nin baara k'a mɛnna o kunun de ye an ye fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wagati min na k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a minɛ fili tɛna ye an ka baara la n'an wulila ka taa minɛ bon sisan kɔni a bɛ jugew bolo jugew de bɛ se k'a fɔ n'a nɔ b'a la n'a nɔ t'a la. Aw kali a fɛ yen yali a ye fɛn y'a fɛ yen minnu bɛ sigana don a ka ko ninnu na est ce que a ye fɛnw y'a fɛ yan. Effectivement an ye perquisition k'a fɛ yen an ye ɲininiw kɛ sokɔnɔnaw la k'a lajɛ n'an bɛ se ka fɛnw ye min bɛ an nafa an ka baara in kɔnɔ o kɔnɔna de la an ye maramafɛn sɔrɔ a fɛ yen n'o ye an ka arme de guerre ye an ye marifa 3 sɔrɔ a ka so kɔnɔ PA 1 ani karabine 2 an y'o sɔrɔ a fɛ yen ani marifakisɛ caman an ye finitigiw bɛ fini fɛn fɛn don en général kɛra sɔrɔsi ye o a kɛra polisi ye o an ye nin bɛɛ dɔ sɔrɔ a fɛ yen. Maliyɛnw aw yɛrɛ ye tulo b'a la ni ye commissaire yɛrɛ makan ye wa intervention kɔnɔna la u ye ko minnu kɛ u fɔra k'o de walawala u ye a ko a nɔ b'a la a nɔ t'a la a bɔr'olu ka bolo kan justice yɛrɛ de bɛ se sisan ko o sariya tigɛ o ni donna ko in bɛɛ la u ye wulikajɔ minnu kɛ aw yɛrɛ maliyɛnw aw y'a ye folikan belebele kan ka di commissaire ma nin baara ninnu na ani maliyɛnw k'u encourager mais commissaire min ɲininkali dɔ tuguni na ni jateminɛ kan an bɛ don min na ko bi nin waleya cɛjugu caman fɔlɔfɔlɔ n bɛ se k'a fɔ a kun tɛ kɛ Mali la ten kosɛbɛ mais an bɛ don min na ko bi an bɛ fɛn minnu ye film na olu de bɛ ka to ka kɛ u bɛ taa mɔgɔw baara en pleine journée ni marifa ye mais mun de bɛ ka na ni nin fɛn sugu la. Bon n'an ko k'an b'an da don ko la an b'a faamu dɔrɔn diɲɛma yɛrɛ de yɛlɛmana dɔrɔn hadamadenw ni gɛlɛyara mɔgɔw tɛ fɛ ka baara kɛ tuguni nɔgɔya de jara bɛɛ ye n'i ye nɔgɔya kanu dɔrɔn i b'a ɲini ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya de kɔnɔ sinon n'i y'a jateminɛ bi k'a fɔ k'i b'i hadamaden ɲɔgɔn o ka dankari kɛ o ni la fɛn kama o ye fili juguba de ne bɛ se k'o de sɔrɔ k'a fɔ ko in kɔnɔ ko. E yɛrɛ hakilina la mun de bɛ se ka kɛ ko pour que nin wale ninnu caman bɛ yen o bɛ se ka dabila cogo di aw fana mago bɛ mun de la pour que k'aw dɛmɛ ka baara nin kɔnɔna la a bɛ se ka ninnu kɛwale jugu ninnu ka dankari k'a bɛɛ lajɛlen. Bon sisan kɔni an mago bɛ sigidala mɔgɔ bɛɛ maliyɛnw yɛrɛ en général maliyɛn kɛra yɔrɔ yɔrɔ bi n'i ko k'i ye maliden kɔni ye i ye maliden ɲuman ye bi i kan ka finitigilakaw dɛmɛ aw ka sécurité la aw ka lakana la parce que ni e y'a kɛ k'a fɔ ko nin tɛ ne ka sira la nin tɛ ne ka sira la don dɔw u bɛ taa dankari i somɔgɔ dɔ la o de y'a to aujourd'hui fo k'anw dɛmɛ kunnafoniko la n'i ye fɛn ye i ka sigida la i ma min faamu i k'a kunnafoni di bi numéro vert caman bɛ yen a kɛra polisi o a kɛra gendarmerie o a kɛra garde nationale numéro vert bɛ yen i bɛ se ka ladɔnniyali kɛ cogoya min na pour que anw fana bɛ se ka baara k'o la cogoya min na sutura kɔnɔ k'a sɔrɔ e tɔgɔ ma fɔ foyi ma kɛ mais ni bɛɛ ɲɛ datugu k'a fɔ ko n ka ko tɛ o de bɛ na ni tiɲɛni ye ninnu mɔgɔ fɛn fɛn minɛlen filɛ ninnu bɛɛ tun bɛ sigida dɔ de kɔnɔ mais ni dénonciation kɛra dɔrɔn ɲɔgɔn tɔgɔfɔw kɛra ka weleliw kɛ ka ɲɔgɔn tɔgɔfɔw kɛ karisa min filɛ nin ye anw kɔni b'a fɛ a ka kow jateminɛ kosɛbɛ sigida la anw sigalen don a la an b'an ka baara kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman lasa kɔni an bɛ o de ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ bi u ka da u ka justice nationale
national la u k'an dɛmɛ ni kunnafoni an ka kumakan laban kɔni bɛ kɛ min ye fɔlɔ yanni n ka so ma n bɛ n profiter aw ka micro fɛ parce que bi tile kɔnɔ an ye point de presse caman kɛ mais malheureusement an ye fɛn dɔ ye réseaux sociaux kan ne kɔni a ma diya ne que ni i ko commissaire ye nin kuma fɔ parce que dossier mun don dossier giriman de don dossier sensible de don an bɛɛ ye maliden de ye sariya bɛ an bɛɛ de kama parce que i kana fɛn fɔ mɔgɔ ma min fɔ kana fɛn da mɔgɔ la a ma min kɛ an ko de an ka ɲininiw kɔnɔ an ye min sɔrɔ o ko de k'u bɛ hadamadenw n'u y'i tanya n'u ye dankari k'i la u b'i jeli de minɛ u bɛ taa di u ka karamɔgɔ ma ani min ye kɛnko kumaw ye parce que an y'o mɛn vidéo dɔ la bon tiɲɛ yɛrɛ la an k'olu dabila olu man ɲi an kana fɛn fɔ ɲɔgɔn ma an ma min fɔ o cɛ man ɲi parce que aw ka baara ye mun ye ka malidenw informer bon ni désinformation nana dɔrɔn o bɛ na ni fɛn wɛrɛ ye ko fɔlɔ tentative ni o kɛra Kati Kɔkɔ plateau de an ma kɛ Daral sira la Kɔkɔ plateau o filɛ nin ye lycée Mami kɔfɛ an ka secteur kɔnɔ village dɔ bɛ Banamani Tubana b'o fanfɛla la a kɛra o paraji de la a ma kɛ Daral la kumakan sura la an bɛ min ɲini hali bi an bɛ maliden bɛɛ fo hali bi an ka hakili to ɲɔgɔn na aw k'aw ka force de l'ordre dɛmɛ force de sécurité dɛmɛ aw yɛrɛ lakanani na an ka da ɲɔgɔn na. An balimaw anw yɛrɛ ye commissaire ka kuma minnu mɛn n y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya cɛrin sege min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Bamada hali bi kibaruyaw tasira la fasiri lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ mars kalo tile 8 tɛmɛnen Sefeto bɛ karita de fɛ dugu min bɛ yen n'u ko a ma ko Dalibunda o Dalibunda ani Bundu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ta mobili dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko minibus o ni a ka apprenti ninnu kɛra cɛw ye u ka cɛya de y'a to cɛnikɛla maa fila ni cɛnikɛla maa fila ninnu olu de y'a ɲini mobili boliba ninnu fɛ k'u jɔ o sudibi la dɛ a kɛra i n'a fɔ nin binganikɛla fila ninnu tun danbe u yɛrɛw la nka u t'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnna tɛ n badenw na o ye tiɲɛ nka ɲɔgɔnna tɛ muso wɛrɛ denw na o ye nkalon ye o ni sofɛrikɛ a n'a ka purantikɛ u firila o kan dɔ in siranna o bolila wa mun laban ye o fana gɛn k'o fana minɛ binganikɛla fɔlɔ min ni o tun minɛna ja marifa tun b'o bolo nka hali n'a y'a sɔrɔ ko marifa b'a bolo a minɛnaw sɔrɔla ka taa n'u ye Sefeto ka t'u di maire ma o ɲininkali minnu kɛra u ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu u delila ka ɲɔgɔnna kɛ Goki ani ɲɔrɔn cɛ u ye wasa sɔrɔ o la ninnu laban n'u bɛna tarata tɛmɛnen ma u y'u sɔrɔla k'u di gendarmew ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔla ka pereperelatigɛ di an yɛrɛ ye kibaruya in an y'a sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbonnaso min bɛ fasiri la sisɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant. An balimaw fasiri lase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko sɔgɔmada kibaru a jira k'a fɔ Mali ka lasigidenso min bɛ Faransi faaba la n'o ye Paris ye an faso Maliba minisiri bondaso min sigilen don den minnu sigin bɛ tunga fɛ o maliden minnu sigilen don tunga fɛ olu tɔgɔ la minisiri bondaso o minisiri a ye dantigɛli kɛ jamana yɛrɛ ka foroba laseli bondaso o kibaruya n'o jafilɛ bondaso ko minisiri min sigilen don maliden minnu sigin bɛ tunga fɛ ani farafina yɛrɛ a ka ɲɔgɔn minɛ k'u ka kow kɛ kelen ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye farafina ka kelenya farafina ka don ɲɔgɔn na k'u ka kow bɛɛ kɛ kelen ye n'o ye Alhamdu Aga Lien ye a tun taara taamana Faransi a tun taara Faransi yɛrɛ faaba la n'o ye Paris ye a ka ɲɛfɔliw senfɛ a ko n'i y'a ye ale taara Faransi takun tun bɛ ale la a tun ka kan a ka taa ani maliden minnu sigin bɛ Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ Paris an'u ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka sabu kɛ tiɲɛniba minnu kɛra Mali yɛrɛ ka lasigidenso la février kalo tile 11 tɛmɛnen in na ale yɛrɛ ka fɔcogo la bɛɛ bɛnna kan ka fɔ ɲɛci tɛ fitinɛ na fitinɛ kun yɛrɛ tɛ ko ye sabu kɛlɛ tɛ foyi dilan a y'a jira fana ka fɔ tiɲɛni minnu kɛra ye maajugu minnu kɛra ye n'o taara ka Mali ka lasigidenso baarakɛla dɔw sɛgɛrɛ ani tiɲɛni minnu taara ka Mali yɛrɛ ka lasigidenso kɔnɔ minɛ ninnu tiɲɛ Paris kɔni hali bali kɛra
Mali ka lasigiden dɔw be n'olu bɛ baara kɛ lasigiden so kɔnɔ k'olu fana balila u ka baara la kɛcogo ɲuman na. Minisiri ko a ka farita in senfɛ a kɛra sabu ye a yɛrɛ ni a ka cakɛ minisiri bundaso cakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an faso Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ o caw o walew latigɛ baarakɛ bundaso baarakɛbaw caman tun b'a nɔfɛ taama na. Hali Mali yɛrɛ minisiri bundaso min sigilen don an ka jamana a kɔnɔna marako ana kɔnɔna ko latigɛli cogo ɲuman o minisiri bundaso n'o ye ministère de l'administration territoriale ye wa fɛn min ye jigilatigɛ minnu n'o kɛra sabu ye kana ni fitinɛ ninnu ye minisiri Alhamdu Agalien a ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ minnu bɛ yen n'u bɔra ka taa u ka dusumakasi jira n'a a wolola tiɲɛni na k'olu tun b'a fɛ ka ye k'a fɔ lakodɔnni minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko identifiant biométrique hadamaden tɛgɛ bolokɔni den duuru ninnu o tamasiyɛn o de bɛ ta o tali wale min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko nina olu yɛrɛ kɔni fɛ ko nina ka bɔ passeport labɛnni na sabu olu yɛrɛ fɛ u ka passeport dilanli n'i ye gɛlɛya ye a la olu t'u ka passeport sɔrɔ ni passeport kɛra banfɛn ye n'i ko k'i b'a dilan gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la olu ka fɔ cogo la ka jira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ passeport ni nina kana sanga ɲɔgɔn na i ka passeport dilan kana siri nina na ko sabu olu caman bɛ u ka baaraw tiɲɛna ka sabu kɛ u ka passeport waati bannen kɔfɛ u ma se ka passeport kura dilan o tamasiyɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko identifiant biométrique a kɛlen don k'olu caman bali passeport lakurayali la i n'a fɔ minisiri y'a jira cogo min o n'a ta bɛɛ Mali minnu sigin bɛ Faransi jamana kan ni Paris u ka tɔn minnu bɛ yen o ɲɛmɔgɔw ɲɛna minisiri y'a jira ka fɛn wɛrɛw la o n'a ɲɔgɔnna ko ninnu sabu maa o maa n'i ka sɛbɛn dir'i ma sisan ni sɛbɛn in dara mansin kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ bɛ se ka bɔ ten i lahalaya bɛ se ka bɔ fɛn o fɛn bɛ e la o bɛɛ bɛ lakodɔn o ko sɛbɛn ninnu minnu bɛ yen sisan k'a bɛɛ ye sɛbɛn ɲumanw de ye sɛbɛn minnu maa wɛrɛ tɛ se ka dilan maa wɛrɛ nɔ la wa maa wɛrɛ tɛ se ka maa wɛrɛ ka sɛbɛn bayɛlɛma ko k'i ta ye a ko bɛɛ n'a ta minnu bɛ yen bi n'o ye maliden minnu segin bɛ ani minnu n'u fitinɛnen don bi kosɛbɛ gɛlɛya minnu y'u bila nin dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ a tun t'o kun bɔ k'a ye layidu ta k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka u ka gɛlɛya ninnu wele ko jamana ni jɔ o bɛɛ lajɛlen jigiya kɔrɔ nka fo jamanadenw yɛrɛ dama ka bɛn ko la de ka ɲɔgɔn hakilina ni ɲɔgɔn kuntilenna fo o kɛnɛw ka sigi o kuluw ka sigi min b'a to maliden minnu sigin bɛ Faransi jamana kan n'u ka gɛlɛyaw y'u sɔrɔ o gɛlɛya ninnu u ka sin ale yɛrɛ ka minisiri bundaso ma kɛcogo min b'a to ni ɲɔgɔnna galomajira wale minnu n'a bɛ jamana kuma suli a ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni ko a yɛrɛ ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fana ye ɲɔgɔn ye Mali yɛrɛ ka lasigidenso dɔ bɛ se ka fara a kana kan cogo min Mali ka lasigidenso min bɛ Faransi a bɛ se ka kɔlɔsi cogo ɲuman minnu na o jamana kɔnɔ ye minisiri ye hakililajigin kɛ ka jira k'a fɔ an ka jamanaden minnu sigin bɛ Faransi mɔgɔw bɛ olu la jamanadenya sɛbɛn foyi t'u bolo ko u bɛ faamu sabu maliden caman bɛ yen minnu donna Faransi u ma don ni sira jɛlen ye u ma taa tasira ɲuman fɛ tasira jɛlen fɛ a bɛ fɔ minnu ma ko immigration irrégulière u y'u dogo siraw fɛ ka taa Faransi a mana bɔ sira o sira fɛ minisiri ye layidu di k'a fɔ k'u donna don siraw fɛ minnu tɛ sira jɛlenw ye wa k'u bɛ jamana bali k'u dɛmɛ min b'a to u ka sɛbɛnw bɛ se ka sɔrɔ wa n'o bɛ kɛ ka sɔrɔ jamana sariya ma kankɔrɔ sɔsɔ jamana wɛrɛ sariya ma kankɔrɔ sɔsɔ Mali ye layidu minnu ta Mali kana o layidu ninnu kankɔrɔ sɔsɔ ko min kan ka kɛ ko na kɛ o siratigɛ de la a ye a jira k'a fɔ don nata ninnu na u bɛna jɛ ka kulu sigi o jɛ ka kulu maa o maa bɛ k'i sigilen don Faransi k'i ka sɛbɛnko ɲaaminen don n'i b'a fɛ i ka sɛbɛnko ka ɲɛnabɔ i na se minnu y'o baarakɛbaaw ye i n'u na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ teliya la min b'a to gɛlɛya min b'i ka sɛbɛnko la o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min a y'i dama kasi ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin maliden fɛn o fɛn sigin bɛ tunga fɛ k'a dɔn ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a kana k'u ɲɛna k'a fɔ gɛlɛya min bɛ u dala ko Mali marabaaw minnu bɛ yen bi ko tɛ o gɛlɛya ninnu joona ko ye tiɲɛ yɛrɛ la u b'u ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kalama wa u b'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli cogo min o siratigɛ la hakili jagabaw bɛ sen na min b'a to nin ko in gɛlɛya bɛ maa o maa da la
sira o sira be dabali o dabali be min b'a to u ka gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ko Mali jamanaden minnu segin bɛ tunga fɛ ko baara wɛrɛ tɛ olu la o gɛlɛya ninnu wulili kɔ. Sariya minnu sɔrɔla minisiri ka taali la Faransi jamana kan baara minnu kɛra ɲɛfɔli sɔrɔla an cɛɲɔgɔn min bɛ n'o ye radio Clé ye olu sera ka minisiri ka ɲɛfɔli kɛnɛ dɔ sɔrɔ olu sera ka kibaruya sɔrɔ minisiri yɛrɛ fɛ a ye taali min kɛ Faransi. Bɛɛ bɛ se k'i ka revendication kɛ, i bɛ se k'i sigi ka marche kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ k'i ka revendication kɛ mais ka taa yɔrɔ kari ka taa mɔgɔw jogin o tɛ sariya la donc an y'o f'u ye. Maintenant u ka problème min bɛ yen n'o y'o fɔ n'o ye carte nina ye an y'a f'u ye ko carte nina nana cadre min kɔnɔ carte nina jamana Mali kelen kɔnɔ. Carte nina bɛ Mali la a ka ca ni 100 ans ye. Mali fɛn bɛɛ bɛ taa carte nina de la sisan. N'i taara banque la, n'i taara école la, n'i taara jamana wɛrɛ fɛn bɛɛ ye carte nina ye. Biométrie yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ nina mais a fɛ a tɔgɔba yɛrɛ de ye biométrie, identification biométrique. O bɛ jamana bɛɛ la sisan. Jamana dɔw bɛ yɛrɛ n'i taara ye n'i ka biométrie t'i ka passeport yɛrɛ i se ka don ye parce que u b'a don machine la dɔrɔn machine bɛ information bɛɛ de bɔ. An y'a f'u ye u ye kuma min fɔ an y'a mɛn an bɛ solution sɔrɔ la. Ne nana yan ne taara premier ministre voir ka ministre de la justice voir ani administration territoriale a tɛmɛ sɔɔni an bɛna système dɔ bila ɲɔgɔn kan min b'a ko mɔgɔw bɛ taa extérieur la u b'u ka papier dilan parce que difficulté bɛ yɔrɔ de la denmisɛnninw bɛ taa u b'u ka papier bila consulat la fɛnw tɛ sɔrɔ adresse ɲumanw tɛ sɔrɔ identité ɲɛnamaw tɛ sɔrɔ ou bien identité minnu bɛ sɔrɔ olu tɛ kelen ye mais o problème ka ca an bɛna solution sɔrɔ la n'Ala sɔnna tile fila in na min b'a to denmisɛnninw bɛ se k'u ka papier sɔrɔ cadre kɔnɔ la parce que olu hakili la ni ne de y'u ka problème ye olu fana ka problème ba ye an fana y'a faamu an bɛ solution sɔrɔ la parce que an denw de don u bɛ tunga fɛ u taara cɛncɛn fɛ u taara baji fɛ caman sara sira la ne yɛrɛ ye dɔw ye Paris u bɛ carré kɔnɔ vraiment nɛnɛ la ye vraiment situation de la mɔgɔ tɛ se k'a ɲɛfɔ tellement a man ɲi il faut k'an ka ko bɛɛ kɛ pour que k'u labɔ nin na olu fana ka problème min ye a bɛ ɲɛnabɔ parce que du kɔnɔ kuma de don ni duden n'a ye tiɲɛni kɛ a bɛ f'a ye a bɛ réprimer yɛrɛ tuma dɔ la mais a fana ye tiɲɛni kɛ min kama n'o fana ye tiɲɛ ye il faut k'o fana ka dilan donc carte nina problème o ye anw ka baara ye anw b'o dilan mais tiɲɛni ni kumajugu fɔ ni violence fana olu fana o ka baara ye o k'o dabila bon an n'u ye ɲɔgɔn ye nin de bɔra a kɔnɔ an ye nin de fɔ. An balimaw an ka jamana kibaru lase sɛbɛnw minnu bɛ yen n'olu b'a sɛbɛn ka fara minnu bɛ taa kumakanw ani seereyaw sɔrɔ o y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko tɔngɔnɔ murutile ale ko boloci ji ba 396 o kɔrɔ ye ko maa ba 396 olu bolo bɛ se ka ci ninnu de boloci ji minnu n'u sera an fɛ Bamakɔ Mali kɔnɔ yan kabini marisikalo tile 5 tɛmɛnen min yɛrɛ ye an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye Donita Pankolon dɔ de nana n'a ye ale de taara boloci fura ninnu kunbɛn Bamakɔ Pankolon jiginso la a kɛra jamana yɛrɛ minisiri min sigilen don an ka kɛnɛyako la ani maaninfinya ni hadamadenya yɛrɛ magwɛn siraw olu matarafali o minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ kan diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ka jɛrɛtɔnba minnu sigilen don magwɛn tali la ka diɲɛ jamanadenw sɛgɛrɛ n'o ye UNICEF ye musow ni denmisɛnw magwɛn na nin boloci ji ninnu n'a bɛ f'u ma ko vaccin nin ye bɛnkan ye bɛnkan min ni bolonɔbila kɛra la février kalo tile 25 tɛmɛnen UNICEF Allemagne jamana ani bana furakɛ dabali fɛrɛ cakɛ bondaso minnu bɛ yen ne ko a ma ko laboratoire indien AstraZeneca k'u bɛna malidenw bolo ci bana min kɛn bɛ ka diɲɛ lasogola bi n'o ye COVID-19 ye coronavirus kɔni yɔrɔ yɛrɛ labɛnna fura ninnu bɛna bila yɔrɔ min u yɛrɛw ka fɔ cogo la ko maa fɔlɔ minnu n'olu bolo bɛna ci o ye mɔgɔ minnu ye kɛnɛya baarakɛlaw ye minnu bɛ coronavirus bana minnu bɛ ka furakɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan o ko sanfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni a y'a sɔrɔ bana bɛ olu la bana minnu ye bana furakɛ baliw ye u tɛ se ka furakɛ ka kɛnɛya i n'a fɔ diabète hypertension tuberculose ani mɔgɔkɔrɔba minnu si tɛmɛna san 60 kan o ko boloci in k'o bɛna daminɛ don nata ninnu na i n'a fɔ minisiri y'a jira cogo min sɛbɛn min fana bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon ale ko tiɲɛ don kabini marisikalo sango diɲɛ kɔnɔ nin bana ye labɔli kɛ a nana kɔlɔlɔ se mun ma kɔlɔlɔ min bada mun kɔni tun ma kɔnɔ gan an ka diɲɛ laban tile ninnu na o siratigɛ o nana kɛ wajibi ye Mali marabaw tun ko bɛɛ ka lasago tuma dɔw la ni surafanaw dunna kaba maa si tɛ bɔ ka bɔlɔ minɛ nka a nana kɛ k'a fɔ yala nin tɛ dabali ɲuman de ye wa o tun y'o bila
sanba fila ni san mugan bi fori yɔrɔ min bana in tun ye nimaya kosɛbɛ a kɛra i n'a fɔ bana in cirina an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw ko dabali min bɛ bana in kunbɛnni na o ye boloci de ye. O boloci a ji ninnu k'u sera an fɛ Mali kɔnɔ yan nka n'i ye maa dɔw ɲininka olu yɛrɛ kɔni fɛ coronavirus kɔni ye bana min a bɔra jamana kɔ kan de, nin tɛ an ka jamana faso bana ye. O ko yala komi kɔkan jamana kɔkan bana don, yala maa minnu n'u bɛna ni boloci ye Mali kɔnɔ yan ko n'i y'i boloci yala o tɛna kɛ sababu ye ka bana in kolokolo i fari la wala ka na ni bana wɛrɛw ye wa? Hakilina minnu bɛ ni a y'a sɔrɔ o hakilinaw bɛ maa dɔw la tuma caman. Mali yɛrɛ kelen tɛ koyi, sabu jamanaw bɛ jamanaw la m'u banna k'u boloci. Yala ɲɛfɔli man ka kɛ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ wa? Sabu an ka jamana bɛ lahalaya min na bi, kana kɔnɔ gan bɛ malidenw na, gɛlɛya dɔw fana faralen don kan. Mɔgɔ minnu miiri la k'a fɔ coronavirus bana ko tɛ tiɲɛ ye, yala kibaruya jɔnjɔnw hali n'a y'a sɔrɔ ko mɔɔw b'u sɔn, minnu ye dɔgɔtɔrɔw ni dɔgɔtɔrɔ kɔrɔsigiw ni jamana kolatigɛlaw ye, bɛɛ bɛ k'i seko fɔ bana ko in na k'a faamu mɔɔw fɛ k'a fɔ coronavirus bana ko ye tiɲɛ. A ko ma kɛ cogo cogo sa, n'a y'a sɔrɔ ko bana in tun dannen don diɲɛ an faso Mali dɔrɔn ma, mɔɔw n'a fɔ k'a fɔ tuma dɔ la nin ye janfa ye. Nka coronavirus kɔni maa o maa bɛ yen ko bɛ diɲɛ kibaruya kalama u b'a dɔn k'a fɔ coronavirus bana ko in kɔni a kɛmɛ ka diɲɛ labɔ bi. Bana in a nali min kɛra anw fɛ Mali kɔnɔ yan, dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ an ka jamana minisiri min sigilen don kɛnɛya ko la, ale ye jaabili kɛ kunnafoni lasebaaw ye tuma min na pankulu nana cun anw fɛ Mali kɔnɔ yan. A ye min fɔ o filɛ. An y'a fɔ an y'a kɛ. A fɔra premier ministre bɔra k'a fɔ janvier plan de riposte kɛra, bɛɛ y'a ye Covid in kɛra cogo min na décembre la ka na bila janvier la depuis novembre a cayara. Mali ye a ka vaccin demande kɛ ani pays wɛrɛw. An y'a fɔ an kun kan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka baara kɛcogo la, an kun kan k'a sɔrɔ fin mars dɔgɔkun fɔlɔ yɛrɛ an ye nin sɔrɔ. N'an ka dɔgɔtɔrɔw sera mɔgɔ minnu ma o ka ko in minɛ ni baraka ye parce que wari ba yirika de kɛra la. Mali n'a ka jɛmɛkulu nin y'a kun fɔlɔ de, a tɔ bɛ kɔ million 8 ɲɔgɔn ni kɔ o vaccin de kan ka na, nin y'a kun fɔlɔ ye. Donc an kɔni autorité sanitaire anw nimisi wasalen don, an kɔntannen don, an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo, o y'a diyan bolo. Baara n'an bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ parce que baara ni a bɛ kɛ mɔgɔ dama de la, n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye, bɛɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔ de ɲɛsin don banaw ma, donc olu kan ka lakana, mɔgɔkɔrɔbaw kan ka lakana parce que bana n'a yɛrɛ la ka jugu mɔgɔkɔrɔbaw ma, olu bɛ lakana k'a ta san 60 la ka yɛlɛ, olu bɛ lakana. Mɔgɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ bana wɛrɛ b'u la, n'o ye diabète ye, n'o ye tension ye, n'o ye bana wɛrɛw ye, i bɛ bana min na i bɛ fura ta don o don. Ɔ kɔrɔ ni Covid nana o tigilamɔgɔw la a bɛ juguya, olu de bɛ a bɛ k'olu de la. Olu tɛ se ka kɛ jama kɔnɔ n'i ma olu jate k'u ɲini, o baara daminɛna ka ban. An bɛ tila o baara la, an kɔni tɛ mɛn bilen. Baara in fana an b'a daminɛ Bamakɔ de kɔnɔ, o kɔrɔ tɛ k'an ɲɛna région tɔw kɔ dɛ, an ma ɲin'u kɔ dɛ, mais baara n'a taabolo don. E y'a ye bana in kun ka jugu Bamakɔ de. N'i ye sigiyɔrɔma joli joli ta i b'a sɔrɔ 4 ou bien 5 bɛ Bamakɔ kɔnɔ. N'a cogo ye faaba ka ko ka gɛlɛn, a ko ka ca. Donc bana in ka ca Bamakɔ min na, fura in fana bɛ baara kɛ Bamakɔ.